Ngara ko minye ngalo me se gada nyenye na non te fini de bike foyo e falai ba ngara ale ya seko na da mayra bela jele ensemble instrumental konna na ngara muso bado seuka do falai tata bamo ala ka hina ala ale ko basa dan jenima ko amona Mali-Algérie Mali ko bela jele ye jiningi ko lijila kalota ani duru fongo nyongo ko fe jamano che sra na hukumu konna na bibi na Mali ni Algérie bela jele koni sona sa anga sega ngo koi miye ma chamanye ni ngo nyulu kamana gwa nga mamunu me jamana flying do kumate miye jamana de uluka felaw do Mali ni Algérie sangemeteria otsega boroto tlese kunje fe sota fro sofro sra fe miye Mali de unye ulu koni ni watila mai Algérie ale tun bɛ fɛ ka olu filɛ maa ye maa min ni olu yɛrɛ ma sɔn o ma jamana ɲɛmaaw y'u jɔ o jɔyɔrɔ la jamanadenw ye magwan kɛ sabula a ko kɔlɔlɔntan tɛ fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye Algérie ni Mali cɛ ta k'a lajɛ fala ye bila ko tɛ ko ye sabula kabini Algérie b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini 1958 san olu ye u jabala kɛ Gawukaw fɛ ye Abdelkader Mali ale jabala ale bi a ka so bɛ Gawukaw fɛ Mali ye wuli ka jɔni cɛsiri caman kɛ Algérie ye ɲinɛ tɛna se ka kɛ o kɔ nka bibi in na min ye ko yɛrɛ falenni b'a fala o nana sɔrɔ mun fɛ irisilakaw olu sen fila bɛ fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ n'o y'a sɔrɔ Algérie ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sa u fɛ yen u cokolo de Mali ale jamana kɔnɔna na yan ni maa min ye nin ko in jateminɛ fala ye Algérie kɔlɔsilikɛlaw a sɔgɔbɛkɛlaw n'a kunnafonidilaw ka fara Mali yɛrɛ taw ka bɛɛ lajɛlen y'i ka bigi ta bɛɛ i ka ɲinini kɛ i ka fan fɛ mun nana ye a yirala k'a fɔ ko Mali ni Algérie ko min ye ko in kɛlen fala ye Algérie maakɔrɔw bɛ yen Algérie danbetigiw bɛ yen ko u y'a ɲini Algérikaw fɛ a bana ta a y'aw tɔ to ko ye a ye ko in faamu a kana ta ni dusu ye Mali ni Algérie kabila ko de don du ko don anw denw bɛ yan cogo min u fana denw ma an fɛ yen ten furuw kɛra sigiɲɔgɔnyaw kɛra balimayaw ni sinjiya siraw bɛɛ lajɛlen bɛ an'u ni ɲɔgɔn cɛ fala ko kelen fana o de fana tun bɛ fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ani Algérie cɛ a kana sɔn ka sama k'an da yen dɛ n'u y'a magaya a y'a magaya u bolo n'u yɛrɛ kɛ maa ye a y'aw yɛrɛ kɛ maa ye u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko aw fana bɛ yen falaw nana to de la sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in kɔni nana kɛ kuma de ye aw yɛrɛ ka kuma nanzarakan na ko min ye guerre froide o tɛ sa tuma o tuma an bɛ bɔ ka ɲɔgɔn dasi kɛnɛ kan maa si ta to maa si fɛ bɛɛ lajɛlen b'i ta sara k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a nana to la sa min ye irisilakaw ye olu y'a jateminɛ k'a fɔ olu bɛ baara min na Mali kɔnɔ Algérie yɛrɛ kunnafonidilaw yɛrɛ y'o sinsin yɔrɔ min kan o y'o ye ko min ye irisilakaw ye olu k'olu tɛna se ka to tancogo la farafinna olu ka se a ka sɔrɔ ka sinsin ka se ka dɔ fara a kan fo ni jamanaba fila ye olu bɛna u fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ baara la fila bɛɛ kɔnɔ a tɛ se ka ɲɛ olu ka sɔrɔdasi dɔw bɛ Algérikaw fɛ yen olu bɛ baara la yen minnu bɛ fan dɔ in fana fɛ Mali la olu fana bɛ baara la irisi kɔni y'a yira sa Algérie la don nataw la olu bɛna Bamajɔlen ni wawale kɛlɛli don sɛbɛ la han a bɛ bɔ tulonkɛ la pewu u b'a ɲini Algérie fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan u kana na tu ɲɔgɔn na o baara sen fɛ Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko u ko o sigi sen kan Algérie ko irisi bɛ ka nin bɛɛ kɛ ko Mali kɔnɔna na k'u bɛ nin wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ tila k'u bolo jigin ko min ye jamana in yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma caman politiki ko tɛ basigi k'o de y'olu siran nka kɛlɛ minnu kɛra kɔsa in na o ye Algérie ja jɔ ka Algérie hakili sigi irisi yɛrɛ y'a yira Algérie la k'a fɔ aw bɛ ka ba fɛn o fɛn ma dɛ a ye bɔ o kɔnɔ bani aw ka ninnu ɲini k'u faamu u bɛ min nɔfɛ bi aw yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ aw y'a bɛɛ lajɛlen ye u ma bɔ u nɔ na wa u bɛ k'u cɛsiri o la sa kɔsa in na fala ye bɛɛ lajɛlen ye Sergei Lavrov ye Nizɛrikaw fɛ yen Nizɛri ko in na fala ye AES kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula kabini kuma jan min ye Nizɛri ye ale kɔni bɛ taa Algérikaw fɛ yen u bolo dira ɲɔgɔn ma waati dɔw la fo a ganna an ka jamanadenw na yan kosɛbɛ nka baara fanba kun ye ninnu jamana fila bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min Sergei Lavrov nalen u ye da suwa jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw da la AES taw ni ale yɛrɛ a ye kuma bɔ ka bin koyi a ko an kun bɛ wuli ka jɔ min na an kun bɛ cɛsiri min na a kɛra tare ye wa bibi in na min ye Algérie ye wa a sɔnna an da ma koyi a ko n'o y'a sɔrɔ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ɲinini don kɛlɛkɛcɛw ka ko la ale na wuli ka jɔ kɛ Mali a na se k'a ka baaraw kɛ
min ye lasigidenw ye olu na sigi ko kun fɔlɔ la fɔlɔ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ u ka jiɲɛma jɔ o dun kɛra bi min yɛrɛ kɛra wasa ye ko in na kosɛbɛ o ye k'a yira k'a fɔ Algérie yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye fala ye ANEFIS kɛlɛ ye o yira Kidal minɛli ye o yira wulikajɔ minnu bɛ senna min wolomasiri tabaw bolo o fana ye o yira Algérie y'a yira sa k'a fɔ a ka ɲi ale yɛrɛ sen ka don ko in na sabula jɛkulu b'a bolo baarakɛyɔrɔw b'ale yɛrɛ bolo olu bɛ se ka na baara kɛ Mali kɔnɔ k'u fana ka tɔnɔw ɲini u na jɛ sa ka min ye dancɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a lakana baaraw kɛ min ye Irisilakaw ye olu ni Nizɛrikaw olu na kɛ nin ko in la kɔlɔsibaa ye yaasa jamana fila bɛ se cogo min na k'u bolo to ɲɔgɔn bolo ka se ka ɲɔgɔn faamu k'a daminɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ sabula sigana fɛn fɛn tun bɛ Algérie la Mali ye nɔgɔ bɔ o bɛɛ la pewu k'i jɔ a jɔyɔrɔ fɛn o fɛn fɔra Mali y'a ta bɛɛ lajɛlen kɛ ka se fo a dan na bi min ye wolomasiri tabaw ye o se u bɛ k'o yira don o don Bamanciya jɛkulu ni Bamanciya jɛkulu kɔkɔrɔdonbaw fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ Algérie masurunan na fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ Kidal marufula la ka taa se Menaka ma min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'u kɛlɛfari yɛrɛ da bi na ni maa nana bi u kan i ta fila ni cɛtigɛ sabula u bɛ se ka nɔnfɔn bɔ fo Mali ni Algérie dancɛ la ka taa kɛlɛw kɛ k'a sɔrɔ u ma min ye degun sɔrɔ a ko la wa min y'a ko la fanba fana ye fala ye i ɲɛ b'a la e ma taa Gawo fɔlɔ dɛ i taara ye mobili min bɛ bɔ Algérie ka na Gawo i b'o da dɔn kɔni balo min bɛ bɔ Algérie ka na i b'o da dɔn kɔni taji i b'o dɔn kɔni donc o ko ninnu bɛɛ de daminɛlen filɛ nin ye tuguni o bɛ yen sɔrɔ de yakubaya a bɛ baloko nɔgɔya wa min ye duguw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye kabilatigiw ye olu fana ka taa ni ka seginw bɛ nɔgɔya fala ye Algérie ye fɛn o fɛn jɔrɔna minɛ u yɛrɛ ka kunnafonidilaw ko bi na ko jɔn ko Ala k'u ka juru ti Mali fɛ han kabi lawale Mali a ɲɛmaaw mana min fɔ u b'o kɛ u ye misali ta mun ye Musa Traoré kan ale kɔni de ye jamanakuntigi min surunyana Algérie ni bɛɛ sabula ale tun bɛ t'i ka congé yɛrɛ caman kɛ Algérikaw fɛ yen a ka furakɛliw tun bɛ kɛ Algérikaw fɛ yen hali waati min na a ka fanga binna a ɲinina Algérie de fɛ ko ka a mara a ko ayi a tɛ fɔ ale ma jamanakuntigi kɔrɔ a tora Mali la yan bi wolomasiri tabaw fala ye u ka dagatigi ko sa ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye a bɛ senna kununko kalo tile 21 min ye armée ye ale wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jene marabolo la dugu min bɛ yen ko Kwakuru camion dɔ kun falen don tewu maramafɛnw ale ni mugujugu la mototigiw tun bɛ k'a dɛndɛn n'o ye Bamanciwale kɛbaw ye kirikara waati ta kɛra sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye génie ni FLA maaw don u ka camion ye u y'o filenkolon ci k'o da kolon ci maa 5 k'olu fa wulikajɔ in senfɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu bɛ k'u wasa don u tɔ la Kwakuru marabolo kɔnɔna na chef d'état-major y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka mɔmɔli kɛ Kwakurukaw bɛ se ka lafiya cogo min na bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na ka kɛ ni bɛnkan minnu bɛ ka sɔrɔ bi an n'an lamini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ale ka laɲini ye min ye basigi ni lafiya ka don min ye jamana minnu bɛ ni olu kan ka lamini an n'olu ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma wa min ye nin ko in kɛrɛfɛ fala ye Mauritanie fana bɛ ka na han Sénégal ye bɛnkan ta ka ban ko ani Mali ka se k'a ka dancɛw lakana baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna na sinsin ni laɲiniba kelen in o de kɔnɔna na